Assalamu alaikum balema bamanangamela berajilen nga fuli baw berajilen kor basi kon dem mo sira anyaro bi na la ga jin basi fu itana baw berajilen fu ka damine mo flora fo mo labana groupe italiano bambara kata youtube kon nan tiktok kono o berajilen fuli no dande fuli mina baw be fu mo kurani mo korole ba berajilen fuli no vraiment au merci ali sala ga antonio ko na la ga jin do baga fara mo ka dongodo o kadini ko sebe ali sala ga antonio ko ala k'an bɛɛ sago d'a ma inshallah n'o bɔra yen n bɛ fɛ ka nin yɔrɔnin kala i n'a fɔ kɔrɔlen tuguni n'aw ye fili min ye a kan fana b'o kalama o b'a ja inshallah ok an b'a daminɛ ko avril n'o ye avril ye n'i ma fili français ra avril kalo donc dal francese a italien ye aprile o ye italien ye a bɛ taa dugu la awrili kalo la viaggerà nel mese di aprile viaggerà o kɔrɔ ye k'a bɛna voyage min bɛ yen a bɛ se ka k'a dɔgɔdalen no i n'a fɔ futuro min bɛna kɛ mɛ a ma kɛ fɔlɔ ok nel mese di aprile ko aprile kalo ra avion dal francese francera ogni avion bo ora donc a italien aereo donc ya italien abe siran ka dun avion kono aywa kaka timina ja a paura di salire sull'aereo donc kabe siran a paura o koro yoye di salire ka yele sull'aereo ka yele avion ka ina fo ka do avion kono avocat peut-être ok français da dal francese quando sura francese a italien avvocato oye avocat ni avocat nima tun tabolo atumba si ke kasola ok kuni avocat kun tabolo na avocat nima kun tabolo akumba si ke kasola se non avesse avuto un buon avvocato avrebbe passato la vita in prigione donc buon avvocato avocat ñinama avrebbe passato la vita ko akuma shike in prigione akuma shike prigione ok in prigione kasoye donc awo o ye si kone hakila ali mogo minnu nana kuna sini italilu ka kan ko korodone ni mogo mbe no te si korodon abo tigi tɔgɔ bila commentaire la walima vocalu la groupe italiano bamaranka an bɛɛ lajɛlen groupe italiano bamaran an bɛɛ bɛ jɛ o tigira ka faso bugɔli kora a y'a faamu an tɛ hinɛ na dɛ ni mɔgɔ min kɔni tɛ si kɔrɔ dɔn k'a fɔ k'a tigi nana tile fila k'a y'o kɛ italiya k'a t'o kɔrɔ dɔn an bɛɛ bɛ faso bugɔli kora ok donc o kelen don a ka awɔ fɔ ka ca dice spesso di si ani an bɛ nin yɔrɔ in fana an bɛ kuma o kan mɔgɔ si kana maloya n'i ma fɛn min mɛn a kɛra i ni italien bɛ kuma na o a kɛra aw yɛrɛ dama ye o n'aw bɛ kuma na n'i ma fɛn min faamu kana maloya k'a fɔ m'a faamu non ho capito i b'a fɔ ten non ho capito quello che hai detto i ye min fɔ m'a faamu donc n'i y'o fɔ a tigi bɛ se ka a lajɛ ka se ka kuma kan k'a ɲɛf'i ye ka ɲa o ka bisa i k'a fɔ ko si k'a sɔrɔ i ma foyi faamu sinon a dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dɔ ko e ma sisan k'e kana nin fɛn in kɛ ko n'i ye nin kɛ dɔrɔn ko tiɲɛni don i y'a mɛn wa e b'a fɔ ko si mɛ o b'a sɔrɔ e m'a mɛn i bɛ tila k'a fɛn kelen kɛ o y'o tiɲɛlen donc a b'a fɔ ko n y'a f'i ɲɛna i ko k'i y'a mɛn mun na i y'a kɛ donc i y'i tugu misaliya dɔ ye mɛ a kɔni min ka ɲi n'i ma kuma min faamu dɔrɔn a fɔ m'a faamu o ka bisa si k'a sɔrɔ i m'a faamu ye alors an bɛ taa ɲɛfɛ ayi bamanankan na ayi donc italien non u ye dumuni kɛ wa ko yala u ye dumuni kɛ wa hanno mangiato italiano na ayi o sɛbɛnlen ko no muso man kan fɔ ayi a cɛ ma una donna non deve dire di no a suo marito ah bon perché o cogo bene no perché secondo me dipende da cosa sta dicendo o dipende come si trova
o no? Allora andiamo avanti. Aiwa, sì, bene, d'accordo. Avverbio utilizzato da un interlocutore indeciso che cerca le parole, esita, utilizzato da solo, indica incertezza, prudenza. Donc ko ya sisan ko avverbio i n'a fɔ kuma min no a bɛ utilizato da un interlocutore i n'a fɔ i ni mɔgɔ min bɛ kuma na sisan indeciso i n'a fɔ a ma decision kelen ta a t'a dɔn a bɛ decision min ta che cerca le parole a bɛ ka kumaw ɲini esita a dutelen no utilizzato da solo indica incertezza ko kuma in fana a yiwa n'i y'a utiliser a dama na tuguni k'a bɛ i n'a fɔ i ma da fɛn min na i sigalen bɛ fɛn min na a b'o fana jira ayiwa ani prudence k'i janto fana i n'a fɔ fɛn min bɛ yen nɔ ni danger i bɛ se k'i hakili to a la ni fili min yɛrɛ kuma kɔnɔ n bɛ hakɛto ɲini k'aw bɛɛ lajɛlen fɛ n b'a fɔ k'an bɛ don wɛrɛ inshallah aw bɛɛ merci